Ni n ye min fɔ, i y'a dɔn, hali ni misiri dayɛlɛ don, ne ye kutuba min kalan, n y'o fɔ misiri ko la. Ale ye min fɔ ko ciden ko n'i ye misiri jɔ Ala ye, hali n'a kɛra kɔnɔ wolo fanda yɔrɔ de ye, Ala b'a ɲɔgɔnna jɔ i ye arijanna kɔnɔ. Ko misiriw dɔ bɛ yen, mɔgɔw dɔw yɛrɛ ye misiriw dɔ jɔ. Misiri in jɔlen kɔfɛ, jama bɛ sali misiri kɔnɔ, mɛ misiri ka ɛri kɔ min kumana ko ale yɛrɛ n'a ka dɔgɔnin u ye huja jɔ misiri jɔbaga kan k'a fɔ sali ɛriw u ka sanse. I b'a sɔrɔ an bɛ sali ɛri ɲini miniti 10 ye, olu n'a ɲɔgɔnnaw u ko sali ɛri ka sanse. A bɛ san kelen bɔ bi, u dɛsɛra a la, k'a sɔrɔ application min bɛ olu bolo ani application min bɛ saliwelela bolo, a bɛɛ kelen. Mɛ a ko misiri jɔbaga ko, misiritigi ko ko ale ka application ko ani olu ka application tɛ kelen ye. Ko san kelen u dɛsɛra la ka leri sanse miniti 10 ɲɔgɔn na. E ye misiri jɔ ka di Ala ma, jama mako b'a la eri ka sanse ni miniti 10 ye, san kelen mɔgɔw dɛsɛra e la. Ko olu y'o misiri sali yɛrɛ tɔ ye. Ko misiri sugu k'o bɛ jamana in kɔnɔ dɛ, k'u bɛ jamana in kɔnɔ. O de y'a to hadisa min an bɔra la, n y'o de fɔ. O de y'a to ni wagati surunyana yɔrɔw dɔ la dɔrɔn, ne b'a fɔ an ka derisu jɔ, parce que ni ɛwa kumaw dɔ bɛ an sɔrɔ wagati kɔnɔ, mɔgɔ hatagilen bɛ pereperelatigɛ ni nafa min b'o la, an t'o sɔrɔ. O de y'a to ni leri surunyana miniti 5, miniti 10, ni n b'a dɔn mawudu dɔ bɛ yen a tɛ se ka ban, n b'a jɔ. Mɛ dɔw b'a fɛ an ka continuer fo heure. O sinon yɔrɔ mun an filɛ ka b'u kɔnɔ, faranfasiyaw dɔw tun b'u bolo, u b'an nafa. Mɛ a y'a sɔrɔ wagati y'an sɔrɔ, an y'u teliya teliya ka tɛmɛ. Hadisa min tɛmɛna la, ciden ko man bana lillahi masjida walau ka mifsahi qatati bana Allahu lahu bana Allahu lahu bayta fil janna. Hadisa na cogo dɔ la, man bana lillahi masjida yabtaghi bihi wajha Allah. A ko ni mɔgɔ min ye misiri jɔ de, n'i bɛ Ala jati ɲini n'a ye. Nin fana ko a ko man bana lillahi, n'i y'a jɔ Ala ye dɛ, hali n'a kɛra kɔnɔ fanda, kɔnɔ wolo fanda yɔrɔ, aw askara u bɛ min ka dɔgɔ o yɛrɛ, bana Allahu lahu bayta fil jannat. A kelen kelen hadisa kelen kelen b'a fɔ, Ala b'a fɔ a bɛ ka fara kan n'a jɔra Ala ye. Misiri jɔbagaw u k'u janto u yɛrɛ la. N ye delila k'o fɔ, n ko misiri jɔla caman bɛ ka misiri jɔ k'a di Ala ma, k'a to dɔnnikɛbagaw bolo, Ala ta ka kɛ, Ala ta ka kɛ a kɔnɔ, ciden ta ka kɛ a kɔnɔ, siriku kana kɛ a kɔnɔ, bidiya ka kolosa kana kɛ a kɔnɔ, illa ma rahima rabbi. Awa nin bɛ an farafinw de la, a dusukun kalasibaliya bɛ an farafinw de la dɛ. Arabuw filɛ, u b'u to f'u ka jamanaw la ka misiriw jɔ Afiriki k'u to mɔgɔ bolo, ka mɔgɔ ɲuman ɲini u la, sunna bɛ k'u kɔnɔ, u tɛ hali kɔntɔrɔlɛ. Misiri dira e min b'a ko bɛɛ b'i bolo. Mɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan, mɔgɔ ka misiri jɔ a yɛrɛ k'a financer, k'a ka nafolo don a la, k'a jɔ ka sen bɔ a la pewu, ko Ala ko ka kɛ a la, ciden ka ko ka kɛ a la, a ma misiri diriger, ka dɔnnikɛbaaw diriger, ka alimamuw diriger, illa ma rahima rabbi. Bon, ninnu fana ye balawuba de ye. O la a ma jɔ Ala ye. O anw ma Sɛku Salihu Fawuzani mɛn sisan, a ko ni misiri jɔra ka kɔlɔsi fulankafoya kana kɛ misiri kɔnɔ, Ala de ta don. Bidiya kana kɛ misiri kɔnɔ, Ala de ta don. Ko kura kana kɛ diinɛ la misiri, Ala de ta don. Halaka sufi gurupu kana to ka sigi misiri kɔnɔ k'olu b'u damana jikiriw la, o tɛ misiri kɔnɔ dugu in kɔnɔ. Bidiya siraw dɔ bɛ, tɛrɛgaw dɔ bɛ, jamana diinɛ ma faamu, tɛrɛgaw dɔ bɛ. Ni misiri salira, fajiri salira, u bɛ taa mɔgɔ 3 bɛ taa kɛ gurupe ye, mɔgɔ 2 bɛ taa kɛ, bɛ taa gurupe, u damana jikiriw b'u bolo, u b'olu fɔ, olu de man ka kɛ misiriw kɔnɔ. Mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ bali misiriw kɔnɔ, e yɛrɛ ka misiri jɔlen tɛ min na, i ni balawu bɛ ɲɔgɔn na, i ni balawu ni fitina de bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Donc o ka kɔlɔsi. O de y'a to n balimaw, mɔgɔ caman bɛ misiri jɔ ni baraji min fɔla, Ala y'a fɔ, ciden y'a fɔ ka fara kan dɛ, a ka kɛ Ala jati de kama dɛ. Ni misiri jɔra Ala jati kama, ni se b'i ye, Misiri in ka diɲɛ baaraw ani misiri in ka wajulikɛlaw, a saliwelelaw, alimamiw, i bɛ se ka financement min ni dɛmɛ min kɛ la, i b'o kɛ Ala kama kɛ. Mais o kɔrɔ tɛ fana ko e k'i sen don misiri ka diinɛko la, misiri ka ere ko e kan'i sen jɔ a la ko parce que e y'a jɔ. Misiri ka diinɛko, dɔnnikɛbaga minnu bɛ sunna kan, n'u ko bidiya min kana fɔ a kɔnɔ, bidiya kana kɛ a kɔnɔ, siriku kana kɛ a kɔnɔ, e kana fɔ ko i bɛ jɔyɔrɔ yira. N'i tora ka jɔ o jɔyɔrɔ in na, ni Ala ma far'i kan, i ka baaraba in bɛ kɛ baara fu ye i bolo, parce que ko kun ma kɛ Ala kama, e ma se k'i sen bɔ a la ko ne de y'a jɔ, n tɛ se k'i sen bɔ a la. Et puis misiriw fana, jama minnu fana bɛ misiriw la, u bɛ misiri jɔbaga don o don ni kuma bɛ t'i ma. Misiri jɔnbagaw k'u janto o fana la dɛ. Misiri caman bɛ, jama minnu ni escroc ni munafaki minnu bɛ sali misiri kɔnɔ, olu b'a kɛ ka misiri caman ci. Don o don misiri jɔbaga, a ye nin kuma fɔ, a ye nin kɛ ten, n'a ma kuma fɛ, a y'a kɛ ten, n'i ye misiri to a bolo, a y'a kɛ ten, ayiwa misiri yɛrɛ sali ne y'a bila o, a ye nin kuma fɔ. Don o don kuma dɔ bɛ taa fɔ misiri jɔbaga ye. I b'a f'u ye dɛ, ne ye misiri jɔ, Ala de t'a dɔn. Ni mɔgɔ ye min fɔ ni Ala ta tɛ, dɔnnikɛbaga wɛrɛw bɛ yen, mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen, a fɔbagaw bɛ yen, a bilasirabagaw bɛ yen, min tɛ ne ye, a kana se ne ma. Mais escrocs ye misiriw bɛɛ ci. Misiri ka dugu min bɛ n'u ma ci, n'u m'u ka escroya k'a kɔnɔ, don o don kuma de bɛ na. Misiri jɔbaga fana n'a fɔ ko n tɛ se k'i sen bɔ a la, ko kuma cayara. Don o don kuma cayara, n tɛ se k'i sen bɔ a la. E y'a jɔ Ala ye, e ta tɛ, Ala de ta don. Wa anna al-masajida lillah, misiri ye Ala de ta ye. N ko o de y'a to ciden ko, a ko yomali kiyama don, a ko jamakulu saba bɛ yen, a bɛ ɲumankɛla, mais ko jahanaba, mɔgɔ fɔlɔ min ni jahanaba bɛ minɛ n'a ye, mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ jahanaba kɔnɔ, k'olu de don. A fɔlɔ ye mun ye? Jahadukɛla. Hadisa in bɛ se musilimu kɔnɔ. Jahadukɛla min ye jahadu kɛ fo ka t'u u y'a faga, a seedu sera. Kiyama don u b'a nati, Ala b'a fɔ karisa, yala ne de ma fanga d'i ma, ka senbɛ d'i ma, ka kɛlɛcogo yir'i la wa, ka kɛlɛcogo d'i ma? A ko ɔhɔn. Wa ko i ye mun kɛ? A ko n tigi Ala, n ye jahadu kɛ, ka kɛlɛ kɛ e Ala ka diina kama, fo u ye ne seedu suya. Ala b'a fɔ i ye nkalon tigɛ dɛ. Malikaw b'a fɔ i ye nkalon tigɛ. Ala b'a fɔ e y'i ka jahadu kɛ dɛ pour hadamadenw k'a fɔ e karisa ye cɛfarin ye, a bɛ se kɛlɛ la dɛ. I ye jahadu kɛ o de kama, o fɔr'i ye diɲɛ kaba, sara t'i ye. A b'a fɔ malikaw ma, a ye nin fo f'a ɲɛdaw kan ka taa fili jahanaba kɔnɔ. Filanan, wajulukɛla, kuranna kalanbaga, u bɛ na n'a fana ye. Dɔnnikɛbaga, kuranna kalanbaga, a bɛ kuranna dɔn. Ala b'a fɔ dɔnnikɛbagaw, yala ni Ala de m'i la dɔnniya wa? A b'a fɔ n tigi Ala, i ye n la Ala dɔnniya dɛ, i ye ne la dɔnniya dɛ. Ala b'a fɔ i ye mun kɛ? A b'a fɔ n tigi Ala, n ye dɔnni kalan e Ala kama, ka mɔgɔw lakala e Ala kama. Kuranna kalanbaga, ne Ala min ladɔnniya kuranna, ahan, i ye ne ladɔnniya kuranna la, a kalancogo ɲuman, mais n ye n jɔra ni kuranna ye Ala ye su lɛriw bɛɛ la ni tile lɛriw bɛɛ la. Ala b'a fɔ i ye nkalon tigɛ. Dɔnnikɛbaga, e y'i ka dɔnni cari k'i ka wajuli kɛ dɛ pour mɔgɔw k'a f'u ma alimu, ko karisa ye dɔnnikɛbaga de ye, dɔgɔtɔrɔ de don, magistère de don, seyiku de don. E y'i ta kɛ o de kama, o fɔr'i ye diɲɛ, sara t'i ye yen. Malikaw y'a fɔ f'a ɲɛdaw ka k'a fili jahanaba kɔnɔ. Kalanbaga, e fana y'i ka kan diya k'i ka kuranna kalan kɛ dɛ, liyukalu xaariw, pour mɔgɔw bɛ a kalan, a bɛ se kalan na dɛ, a bɛ se tɛjiwiri la dɛ, a kalan ka ɲi. E fana y'i ta kɛ o de kama, o fɔr'i ye diɲɛ kaba, sara t'i ye yan. Malikaw a y'a fɔ f'a ɲɛdaw ka k'a fili jahanaba kɔnɔ. Sabanan, nafolotigi. Nafolotigi, Ala ye yiriwali k'a ye ka nafolo nɔniya bɛɛ d'a ma. Ala b'a fana nati k'a ladɔnniya a ka nɛɛma la, a bɛ Ala ka nɛɛma don a yɛrɛ ye fana. A b'a fɔ n tigi Ala, i ye nafolo nɔniya ni yiriwali bɛɛ di ne ma, ayiwa Ala sira si ma tɔ foyi ni Ala sira de don. Ni a ka di e Ala ye nafolo ka don a la, ne ye n ka nafolo don bɛɛ la e Ala kama. Ala b'a fɔ i ye nkalon tigɛ dɛ, e ye nafolo baara nafolo baara kɛ diɲɛ kɔnɔ, i y'a kɛ de liyukalu nasu jawadu, pour mɔgɔw n'a fɔ e karisa ye fɔndansiri de ye, n ko ale de ye nin misiri dilan, n ko ale de ye nin kalanyɔrɔ dilan, n ko ale de ye nin kɛ, n ko ale de ye nin kɛ. I y'i ta kɛ de pour k'a fɔ i ma diɲɛ kɔnɔ ko i ye fɔndansiri de ye, o fɔr'i ye kaban. Sara t'i fana bolo yan. Ala b'a fɔ malikaw ye, a y'a fufu a ɲɛdaw kan k'a fili jahanaba kɔnɔ. O bɛ fufu ɲɛda, o bɛ fili jahanaba kɔnɔ. Awa ciden ko awa Abu Hurayra ko n kalina Ala ye, yomali kiyama don jahanaba bɛ minɛ ni mɔgɔ fɔlɔ minnu ye, ni mɔgɔw de don. Ala k'an kisi k'an tanga. Jamana k'u janto yɛrɛ la dɛ. Misiriw ye Ala de ta ye, n'a y'u jɔ a y'u di Ala ma, n'u y'u kɔnɔna diina ko ye, a y'o to dɔnnikɛbaga ɲuman bolo. Misiri tigi yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye fɔlɔ, k'i cɛ siri a la. I cɛ siri de bida de kana k'i ka misiri kɔnɔ. Ni bida wajulikɛla wajulikɛla bɛ ko a bɛ n'i ka misiri kɔnɔ, i k'a gɛn k'a bɔ yen. Hali ni alimami tɛ se a la, i k'a gɛn. I ka alimami dɛmɛ k'o gɛn k'a bɔ yen. Misiri jɔbagaw ka baara ye nin de ye, parce que e y'i ka nafolo don misiri la Ala de ye, Ala kelen pewu de kan ka bato a kɔnɔ, ciden de tan ka kɛ k'a kɔnɔ, siriku kana ye a kɔnɔ, biriya kana ye a kɔnɔ, ko kura kana ye a kɔnɔ. I kan k'i cɛsiri nin de la, k'alimami dɛmɛ nin de la. Bidiya kana y'i ka misiri kɔnɔ, ko kura kana y'i ka misiri kɔnɔ. Ko o ye o t'o kɛ dɛ, olu bɛ alimami kɛlɛ yɛrɛ de fo bidiya de ka kɛ misiri kɔnɔ. Ko Ala tanuma ko Ala sɔsɔw de, Ala kotaw de, bidiyaw de, furankaw de, olu yɛrɛ bɛ alimami kɛlɛ de fo olu de ka sabati u ka misiri kɔnɔ. Ko furuba misiriw la, ko jama misiriw de don. E Ala ko annal masajida lillahi, ko furuba jama ye de, a kɔrɔ de ye bɛɛ de kana salla a kɔnɔ. Mais min ye misiri kɔnɔna min bɛ kɛ a kɔnɔ, Ala de t'a dɔn. Ala tanama ko kana kɛ a kɔnɔ, o tɛ bɛɛ ta ye dɛ. A kɔrɔ de ye de, mɔgɔ mɔgɔ ko e bɛ Ala de ye, e bɛ ciden de ye, bɛɛ kana sali misiri kɔnɔ, an bɛɛ ye kelen ye misiri kɔnɔna na, kana sali a kɔnɔ. Mais min ye ka misiri diriger Ala ta ka ciden ka sunna k'o tɛ bɛɛ bolo dɛ, o bɛ dɔnnikɛbaaw bolo. Misiriw bɛ jɔ jamana in kɔnɔ k'a tɔgɔ da la ko sunna misiri, o kɔfɛ i na sage k'a fɔ fana ko misiriw ye furuba misiri de. Ninnu ye balawuba de, Ala k'an kisi k'an tanga. Ayiwa eri ko min fana filɛ nin ye, balawu bɛ misiriw kɔnɔ kosɛbɛ, a balawu belebelebaw de bɛ misiriw kɔnɔ. An bɛ Ala de deli, misiriw ka alimamiw o, misiriw ka komitew yo, misiriw ka ayiwa jɔbagaw yo, Ala ka hakili ɲuman di nin bɛɛ ma. An ka misiriw sagi ka taa u tigi ma. Misiri tigi don dɔ Ala, Ala ka hakili ɲuman di nin bɛɛ ma. Misiriw ka sagi ka taa a tigi ma. Min ka di Ala ye o ka kɛ a kɔnɔ, min man di Ala ye o kana kɛ misiriw kɔnɔ. Ciden ka sunna ka kɛ misiriw kɔnɔ, bidiya kana kɛ misiriw kɔnɔ. N ko Fudeli bun Iyadi, Aba Idris al-Khawalani, n ko a delila k'a fɔ ko ale ka tasuma ye misiri la n'a b'a jani, n'ale tɛ se ka tasuma min faga dɛ, ko ale b'o fɛ ka tɛmɛ ka biriya mɔgɔ ye misiri kɔnɔ n'a bɛ wajuli kɛ, n'a tɛ se ka biriya min bali. Aba Idris al-Khawalani, o ko nin kuma fana kɔrɔ ye mun ye? A ko ɔhɔn, a ko ni tasuma ye misiri minɛ, a bɛ misiri ka diɲɛfɛnw de jani k'o tiɲɛ, o bɛ se ka olu bɛ se ka sanse o. A ko mɛ bidiya mɔgɔw, a bɛ mɔgɔw ka diinɛ de tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ. Tasuma bɛ misiri ka diɲɛ minɛnw de jani, mɛ bidiya mɔgɔw u bɛ bidiya kɛbaga misiri kɔnɔ, a bɛ mɔgɔw ka diinɛ de tiɲɛ k'u ka lahara de tiɲɛ. O ka jugu tasuma ye. Donc Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, hakili ka to ninnu na. Eri sanseliw n'a ɲɔgɔnnaw, jama masalaha bɛ min na, sali eri kɔlɔsili bɛ min na, misiri jɔnbaga kana fɔ ko i bɛ jɔ ninnu na ka ninnu bali, parce que n'i ye olu fana bɛ jɔ, n y'a fɔ cogo min, escrocs de fana sen bɛ ka taa olu fana ma. Su ni tile kuma ni kɛra misiri kɔnɔ dɔrɔn, galama ni fɛn magara min ɲɔgɔn na misiri kɔnɔ dɔrɔn, bolitɔ bɛ taa misiri tigi ma. E de ta y'i ta ye dɛ, e de ta ye, mun b'a kɛ a ta ye? Ko n'i ma jɔ e de ta y'i ta ye, mun b'a kɛ a ta ye? A ta tɛ dɛ, n'a y'a k'a ta ye, sara den kelen ta ye lahara. Ala k'an kisi k'an tanga. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.